an bɛ jakite an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn k'an ka fo ale min y'an kɛnɛya ni k'an bɔ kunun na ni ka bi lasɔrɔ ale don maa dɔw dalen bɛ u ma foyi kɛ ala la maa dɔw bɛ ka ko ni waati la ka t'u bila u ka so laban kɔnɔ u ma foyi kɛ ala la maa dɔw sara san 1000 san 2000 u ma foyi kɛ ala la ala mana ko ko latigɛ jɔnni ye an bɛ jakite tɛ taa k'o to wa o de ka ɲi ala ka bɛɛ lajɛlen ta kɛcogo ɲa an bɛ ka batoba min kɛ sunkalo kaloba ba in kɔnɔ yarabi ala ka bila an ka min ala k'an dusukun sanuya yarabi ala ka jamana diya ala ka jamana basigi gɛlɛya mun bɛ jamana in kan yarabi ala ka ta ka bɔ jamana in yarabi maa ti da kunna ti dɔn an bɛɛ lajɛlen an ka jɛ an ka dugawu kɛ jamana in lombo lanbalen don nka malidenw ɲɛ bɛ taasira min na jamana in bɛ diya don Abidjan ala k'a diya fura foyi t'o la Abidjan ala k'a diya an bɛ jakite jali tɛ dɔwɛrɛ koyi an minnu ye malidenw ye ni ala sɔnna k'an kɛ malidenw ye an bɛ jakite an ka jɛ an ka ŋaniya kɛ kelen ye an ka sɔn ɲɔgɔn ye an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bonya a b'o dɔrɔn de bolo a banna pewu ko n'i ye maaw sigilen karatabugu kɔrɔ donda kelen bɔda kelen ka lajɛ kɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛn ani bonya ka baara don siga t'a la fan bɛɛ bɔda ye dɛ o kuma jamana ko bi ten n'an sɔnna ɲɔgɔn ye n'an sɔnna ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'an sɔnna ka ɲɔgɔn bonya a ka ca ala fɛ an ka ɲinifɛn bɛ sabati o tiɲɛ an bɛ jakite bi ye alamisa ye o don bi ye marisi kalo tile 30 ale don sini marisi kalo bɛ kun cɛ pewu pewu o kuma sini kɛnɛ an bɛ don avril kɔnɔ o san wɛrɛ 2024 ye marisi kalo ye ale kɔni banna ka ban pewu an bɛ jakite dankɔrɔba in fana bɛ ka sɛnsɛn o kuma min ye seliko ye jɔn bɛ ka sɛnsɛn ni sunkalo seli kɛ musaka kalo kɛ musow ka selimafini denmisɛnw ka selimafini n'o tɛ ɲɛnatigɛw kɔni sen t'a la o ni ɲɛnatigɛw ye musow ni denmisɛnw ta ɲɛnabɔ ka nasɔngɔ di ka furugiyani kelen ko k'o bili kana ka taa misiri la ka na baara ma ban o kuma ala ka seli musaka ala k'a nɔgɔya dutigi bɛɛ ye bi baara taabolo filɛ Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ la an bɛ jakite bɔ jabata di kunnafonistigiw ye ayiwa an bɛ n'ale di k'a ɲɛfɔ lamɛnnikɛlaw ye a b'o daba tungara a bɛ jamana kɔfɛ nka ni ala ni kira sɔnna ma a bɛ cun dugu kɔnɔ bi o kuma min ye pankuru ye an tun ye lɛdu ta nka ala y'a kɛ avion ko don o tɛ maa bolo o kuma min ye pankuru ye o ye retard ta baaraw la o kuma pankuru bɛ cun dugu la bi min ye journaliste Seydou ye a bɛ se ka na fiɲɛ bɔ la Amadu Eli Konare a bɛ jangoro la a b'o la ala ka nɔgɔya kɛ min ye Bokari Tarawele ale fana sen bɛ kiriki la o kuma min ye an bɛ jakite bɔ jabati o kuma bi kunnafoni i n'a fɔ kabini ntɛnɛn an bɛ k'a lamaka cogo min na o kuma kunnafoni minnu bɛ yen bi a bɛ tali kɛ jamana kunkanko kan Mamutu ka yamaruya kɔnɔ an na tila k'an da don a la siga t'a la Buwa Jabate sɔgɔmada in na ka dɔn ni kuma ye kuma man ɲi kumabaliya man ɲi ko mankun man ɲi sigi man ɲi sigi man ɲi ko n'i bɛ kuma i ka fɛn fɔ fɛn min bɛ faamu nka i kana kuma parce que ko tɔw bɛ kuma kuma min b'i bolo sɔgɔmada in na n'o ye Nouvelle Horizon maaw ye i t'a ɲɛfɔ maaw ye an bɛ jakite Nouvelle Horizon ale kuma bɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Mahamani Ture ko a ko Mali bɛna kalafili minnu labɛn don na nataw la o ɲɛnabila baara tɔn minnu kan k'o baaraw boloda n'o ye SJ ye a kan bɛ ka kumaw sigili kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamako mara o ɲɛmaaba n'o ye gouverneur ye Ablaye Kulubali a ye wele bila parti politique ma tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca a ye na jamana kɛmɛ ka hakilina bɔ ka bin aw ye politique tɔn ye a kuma baara tɛ se ka kɛ aw kɔ o kuma n'i y'a lajɛ parti politique min bɛ jamana in kɔnɔ min welela k'a kana kɛnɛ in kan a bɛ t'i jɔ 200 ani 80 ani ɲari sɛbɛnnikɛla ko a ko Ablaye Kulubali ka wele kan parti politique y'a jaabi a bɛ jakite min ye Centre International de Conférence de Bamako n'o ye CICB i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye Bamako mara a ɲɛma kɛrɛfɛ a ka conseil 2 o tun bɛ kuma a tun bɛ tali kɛ mun kan o de ye min ye SJ ale sigili ko don min ye coordination de l'autorité indépendante de gestion des élections i b'a ye k'a fɔ n'an ko a ma dalasɔrɔ la SJ jamana ɲɛmaaw y'a kanu a ka se ka sigi kominiw la min ye SJ ba yɛrɛ biro sigilen kɔfɛ o kuma bolofaraw sigili olu de bolodalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko kalafili tɛna se ka kɛ Mali kɔnɔ abada ne ni hakilina kura ma taa o kuma baara in a bɛna kɛ kɛcogo minnu na ni ka ɲɛfɔ politikimaw ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa 4 an bɛ jakite olu de kɔni bɛna ta i b'a ye k'a fɔ kominiw na min ye maa 2 ye société civile olu bɛn'o di a ko n'i y'a lajɛ maa
maa 7 tɔ o kuma jamana ɲɛmaaw yɛrɛ b'u wakili don olu la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ parti politiques kuma taara ka bila u kɔrɔ u ka hakilina ye mun ye dɔw y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni nin tɛ ko munumunuta ye o kuma min ye loi 052 an k'o kɔnɔ kuma bato n'o ye cɛ ni muso ka se ka ɲami dɔw ko o kuma an tɛna bɛn nin ko in na an t'a kɛ kalafili ye dɔw yɛrɛ ko sigikafɔ ye damu ye an k'a lajɛ an ka bɛn n'o tɛ dɔ kɛra parti politiques ka ɲɔgɔn sama sɛbɛnnikɛla ko min ye gouverneur ye n'o ye Ablaye Kulubali ye a y'i sigi ni ka bɛɛ lajɛlen lamɛn a y'a yira k'a fɔ kalafili nata minnu bɛ n'i y'a lajɛ kalafiliw ka ca kosɛbɛ min ye kɔrɔlen minnu tun bɛ kɛ ani hakilina kura min ta bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma dɔɔnin bɛ a ko kalafili ka se ka kɛ kalafili sanuma ye kalafili jɛlen ko maliden bɛɛ lajɛlen da ka don a la sɛbɛnnikɛla ko ni bɛɛ lajɛlen da ma don a la ɲiginbatɔw bɛ caya funubatɔw bɛ caya o kɔlɔlɔ o n'o masiba maa t'o dan dɔn a ko o misali kɔni kalafili dɔw tɛmɛna an ka jate i b'a ye k'a fɔ fitinɛ belebeleba wulila k'a kɛcogo man ɲa sɛbɛnnikɛla ko ko yaasaw kana ye Mali kɔnɔ bilen a ko min ye malidenw an ka bɛn ko la ni kalafili kɛra ka jaabi mun di bɛɛ k'a dɔn lakika la ko nin y'a yɛrɛ yɛrɛ a baara banna pewu sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ yɛrɛ tɛ se ka k'a yɛrɛ yɛrɛ baarakɛlaw kɔ a ko min ye parti politiques ye aw ka hakilina ye mun ye an bɛ jate maa minnu kɔni ko an k'a kɛ consensus n'o ye bɛn ni karama ye olu kɔni olu dɔgɔyara minnu ko an k'a kɛ kalafili ye ni maa min kɔni garisɛgɛ donna la a bɛ komi olu cayara dɛ caman kɔni fana y'a yira k'a fɔ n'a dun ma ka bɔ ko kalafili bɛ kɛ ni ka pan consensus kunna a y'a hakili to loi 052 la a bɛɛ kana kɛ muso ye a bɛɛ kana kɛ cɛ ye cɛ ni muso ka kolonsan sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate a ko n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen a ko min kɔni hakili ka to fɛn dɔ la nin kan ka kɛ maa minnu ye maa minnu hakili juru caaninen bɛ maa minnu bɛ yen ni u bɛ kalafili kocogo dɔn u bɛ politiki baara dɔn u bɛ jamana yɛrɛ mara hakilina dɔn ɲɛnatigɛw don o tuma n'a ma k'a fɔ ko tali bɛ kɛ walima n'a ma k'a fɔ ko kalafili bɛ kɛ a ka kɛ maa ye maa minnu bɛ se ka kɛ ko n'o kɛra ko nɔgɔ bɛ bɔ baara la n'o tɛ k'a kɛ maa dɔw ye ten ko ten tɛ ko dilan dɛ nimisa kana y'a ko la o tuma ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'i miiri baara in kɔni a nun bɛ don kalo tile 31 ni ka taa kuncɛ kalo kura tile 4 a ko min ye kalo kura tile 4 n'o o don sera an bɛ jate tile 5 baara min tun ta bɛ ka d'u ma o b'a yira k'a fɔ min kɔni kominiw ye bɛɛ lajɛlen y'i ka maa sɔrɔ ka ban a ko Bamakɔ yan komini 10 kɔni o de bɛ bolo la min kɔni ye komini 6 tun bɛ yen découpage kura min kɛra 4 farala ka ni k'a kɛ 10 ye wa min ye komini ye o yɛrɛ tɔgɔ fana bɔnb'u la ko k'a kɛ arrondissement a ko n'i y'o arrondissement lajɛ an bɛ jate i b'a ye k'a fɔ bureau de bɛna sigi a bɛɛ la ka kalafili k'a baaraw labɛn ni ka kalafili sɛbɛnw labɛn kalafili kɛcogo ɲuman fili kana k'a la bilen min ye ko lajɛ a ko ministre de l'administration territoriale an bɛ jate ale de kɔni ye nin consigne di min b'a to baara ka se ka k'a lakika yɛrɛ yɛrɛ ɲingin kana kɛ foyi la n'o ye colonel Ablaye Mayiga a ko nin baara min filɛ nin ye an ka tɔgɔ duman a n'an ka tɔgɔ tiɲɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Jabate an bɛ Nouvelle Horizon maaw fo siga t'a la Abdoulaye Mayiga a bɛ k'i banban min kan nin y'a kɛcogo ye nka ne bɛ fili kelen min ye baaraw la politiciens fan fɛ an bɛ ka wuli ka taa an ka carte biométrique min ɲini dɛ politiciens de kan ka nin baara kɛ maaw ye n'a parce que vote bɛna taa k'olu de ye a bɛ k'olu ye dɛ mais u si bɛɛ kelen k'i sigi bolo fila da ko gouvernement ka baara don ni vote kuma sera k'u sɔrɔ k'a fɔ k'a ɲagamina baara fili filɛ nin ne ɲɛ bɛ fɛn fitinin min na la o ye nin ye Nouvelle Horizon tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ la Sirène an b'o ta olu ko cogo di an bɛ jate la Sirène kuma bɛ fɛn mun kan a ko di sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ ye AD y'a yira k'a fɔ jamana fanga min bɛ bolo la an bɛ jate ko ministre dɔw b'a la k'olu kɔni ta ye ten u sigilen bɛ ministre so la n'o tɛ ko kun t'u sigili la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ camancɛ fanga kan ka kɛ fanga kologirin ye fanga min bɛ na ni hakili juru canin fanga min bɛ na an bɛ jate min ye jamanadenw ka hakilinaw ye k'o ta caw ni ka se k'o baaraw ɲɛnabɔ fanga min bɛ na ka to jamana kunna kudayi o tɛ maa minnu b'a kɛ a kan ka kɛ maa kologirin dɔnniya sabatilen bɛ minnu na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye ni fanga min bɛ bolola bi k'an solilama taama a kɛmɛ ka minisiri 4 tɔgɔ fɔ an bɛ jate n'i y'olu lajɛ k'olu kɔni sigilen b'u ka minisiri so kɔnɔ a dun fɔra ko ten tɛ ko dilan o jɔn de dɛ ko a bɛ jate n'i y'a lajɛ maa fɔlɔ de ministère de la communication n'o ko fɔra
maître Aruna Touré ako maître Aruna Touré amete ale koni sigilen bɛ te sabu min ye kunnafoni di baara ye ko majɛ belebele de b'a ka ministre so la ako kunnafonidilaw ka ɲɛmaya so bɛn tile te an bɛ jate a n'olu mago tɛ ɲɔgɔn na an b'a ɲini su ka ɲini tile an mago t'an na ako min ye kunnafonidilaw ka nafolo ko dɔ balannen bɛ san kelen san fila an bɛ jate dati ka don a la n'o aide à la presse ye i b'a ye k'a fɔ ministre kɔni ale bɛ ka mun a kɛra la ni ka jamana yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko ka kunnafonidi baara ka yuguba ka yiriwa gɛlɛya mun b'an kan k'an wele k'o gɛlɛyaw dɔn jamana yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ cogo min na a ko a mago t'o fɛnɛ na a ko a kɛn bɛ k'an kelen to an yɛrɛ ye n'an ye min kɛ o don n'an yɛrɛ ma min sɔrɔ k'a fɔ a banna a baara ta ministre dun sigilen bɛ jamana kunna sɛbɛnnikɛla ko kan ka kɛ wa a ko i b'a yɛrɛ k'a fɔ i b'a fɔ ko ministre tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Aruna Touré ye n'ale bɔra yen an bɛ jate tɔgɔ fɔ wɛrɛ fɛnɛ kɛmɛ ministre du commerce et de l'industrie n'o ye Mahamudu Olo Mahmudu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni cɛkɔrɔba na kɛ ni cɛkɔrɔba kɔni dɛsɛra i b'a ye k'a fɔ si biritilen bɛ hali n'a ma dɛsɛ na kɛ dɔ donnen b'a da a jo tɛ nin na dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ sunkalo kalo min na an bɛ jate kalo in kuma caman fɔra malidenw ye a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra buloku ye a ko ka malidenw hakili lasigi o kuma fɛnw sɔngɔ t'i yɛlɛ o kuma min ye fɛnw sɔngɔ bɛna jigin o kuma an ye exonération di an ka magasinw falen bɛɛ an ye fɛn bɛɛ fɔ juraw ye nka n'i donna sugu kɔnɔ bi fɛn minnu fɔra an ye ani n'i taara sugu lajɛ i b'a fɔ ko jɛgɛjalan ni jɛgɛkɛnɛ i n'a fɔ a tɛ jamana kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate ministre mun y'o fɔ ministre bɛ min ministre a n'a ka baarakɛlaw bɛ min ko ministre kɔni ye min fɔ jamanadenw ye an bɛ jate k'a ni tiɲɛ kɔni u ka jan ɲɔgɔn na n'i y'a lajɛ mun de ye ministre bila ka kuma duman fɔ jamanadenw ye min tɛ ka waleya kɛnɛ kan a ko nin kɔni kɛra gɛlɛya belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko ko jamana ka basigi bɛ dunkafa la dunkafa sabatilen bɛ yɔrɔ yɔrɔ la yen ka di ka min ye kɔngɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ la yen man di kɔngɔtɔ tɛ jɔrɔ dɛ ko Mali kɔnɔ bi ko kɔngɔ bɛ maaw la Mali kɔnɔ bi sɔrɔ tɛ ka bɔli kɛ Mali kɔnɔ bi maaw jatigɛlen bɛ ministre mun kan ka maaw hakili lasigi ni k'a yira maaw la jamana ye baara minnu kɛ ka se k'o bolo da o tuma n'a fɔra k'a fɔ ko bɛ ka kɛ kuma dumanw ye kisɛ tɛ ko minnu na ko nin ye dabalibanko ye a ko ministre du commerce de l'industrie a ko ale fana sigilen bɛ a ka ministère la ten ko ye an bɛ jate o tuma ko i b'a fɔ ko ministre tɛ jamana kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko maa sabanan o de ye ministre des sports ye n'o ye Musa Atayɛri ye denmisɛnw ka ningama a ko ministre des sports an bɛ jate o tuma ko fana ta kɔni o ti fɔ ko ye sabu ko ni maa yɛrɛ ti ɲɔgɔn ye a mago ti maa la a ti maa lamɛn an bɛ jate min ka d'a ye a b'o de bolo da a b'a kun jan sanfɛ dɔrɔn n'a hakili jiginna min na a b'o de bolo da a b'a ta conseil bɛ yen dɛ o bɛ yen caman sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate n'i y'a lajɛ ko kadiri ba caman bɛ ministère kɔnɔ ye k'u bɛ ministre yɛrɛ ɲini ka dɛsɛ a dɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛnna ministre ɲini na sa a bɛ jate olu kɔni u tigɛ kɔni mun tɔgɔ la k'a yira k'a fɔ an nana an ka baara kɛ ten sa o tuma hali ni ministre t'an kunna o tuma an nana n'an yɛrɛ ka taa n'an yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ département kɔnɔ yen u t'a dɔn k'a fɔ ko ministre b'u kunna ko de ka ca bɛn tile tɛ yen a jamana ka hakilina olu burujalen bɛ mais wariw tɛ ka sara wari ntanya dun tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa minnu bilalen bɛ Mali ntolanci kunna a bɛ jate olu ka caman ka nafolo balannen bɛ a ko dɔw yɛrɛ ta sarala tile fila in na o tuma f'olu de tunu ni bala ta yaasa u ka nafolo bɛ se ka sara min ye jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka samata bɔn olu ka bila lotali kɔnɔ ko lotali wari ma sara jamana kɔfɛ o fana kɛra maloya ye sɛbɛnnikɛla ko munna Musa Atayɛri a bɛ nin kundama la a ko min kɔni ye jamana farikolo ɲɛnajɛ ye a bɛ jate k'a kɔni falen dɔ bi ko fali dɔrɔn tɛ dɛ a su donnen dɔ bi a ko Mali ka samalaɲɔ a bɛ jate ko sen dalen b'o kan bi ko n'i ye ministre ka kɛwale bɔ a la k'a tɔ b'a dɛn sɛbɛnnikɛla ko ministre laban n'o ye naani lasirani kɛmɛ ka min mana sɔgɔmada na o de ye ministère de l'agriculture ye n'o ye sɛnɛ o ministre ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye sɛnɛ ko fɔ an ka jamana in kofɔlɔ i bɛ dun ka fa sabati sabu Mali sigilen bɛ fɛn damadɔ kan sɛnɛ mɔni bagamara a banna sɛbɛnnikɛla ko sɛnɛ min n'o de ye gale ye a ko ministre min kan ka bila o kunna k'o kan ka Mali ɲini k'a dɔn Mali sɛnɛkɛlaw k'u ɲini k'u dɔn u mago bɛ fɛn minnu na u ka kɛɲɛko ye fɛn minnu ye u bɛ se ka dɛmɛ sira minnu kɔnɔ yaasa dun ka fa ka sabati sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ fana bɛ ɲini ɲɛ la o t'i ye koyi o tuma min ye angɛrɛw ye o t'i ye a dɛsɛ bɛ angɛrɛ ko la o kɔrɔmasuru samiya tɛmɛnen angɛrɛ sɔngɔ yɛlɛnna ka se kundama mun na bɛɛ lajɛlen o ye a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ministre ka dɛsɛ ko fɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ja ye ko tun bɛ jamana in kan ko ye malidenw kan k'a fɔ ko ja bɛ nalen Mali kɔnɔ wa dugukolo
ntanya tɛ ayi ji ntanya tɛ ayi o kuma mun de ntanya bɛ sisan o de hakili jirabɔbaliya ye o de jamana ka dɛmɛbaliya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko di dɛ a ko lasirani kɔni a kan bɛ k'i banbani kan k'a yira k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ni a bɛ hakilinaw ta premier ministre baw fɔ a ko a bɛ sariyabaw ta a dusu ka farin a ko min ye ministre naani b'a ka gouvernement la k'olu kɔni sigilen bɛ sokɔnɔ in tiɲɛ min ye faso ka wari ye ka buruja u kan ka baara mun kɛ an bɛ Jakite ko o baara o ntanya bɛɛ a ko jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la nin kan ka to di a ko ni gouvernement min kɔfila ka ministre dɔw la a dɔ bɛ dɔ la min ye jamanadenw ye k'an bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ dɛ kunnafoni filanin an ye min b'o la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli don Bojabate la sirène a tɛgɛ masa bɛɛ ma sinon ministre caman de bɛ yen minnu place kan ka bila i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na kɔrɔlen ko la ministère bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don caman bɛ e bilara k'i ka baara min kɛ o kɛ man di a banna directeur bɛ DG bɛ envoyé bɛ conseiller bɛ nin bɛɛ de bɛ i kelen tɔgɔ la i sigi dɔrɔn k'i sen fila da ɲɔgɔn kan dɔrɔn u kana contrat k'i kan ka baara min kɛ k'o kɛ nka olu bɛ de la kami b'a ɲɛmɔgɔ de ni e ma kɛ maa tilennen ni mankan yɛrɛ ma kɛ kogo la bɔ o tɛ ɲɛnabɔ bilen an m'an sigi o la an ka bɔ de kɔnɔ sunkalo selen na a fɔra yanni sunkalo ka se ko fɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya a si ma nɔgɔya ni dɔ ma fara ka fɛn ma bɔ fɛn na hali tile fila na an bɛ k'a mɛn ko dɔ bɛna fara sogo kan dɔ fara sogo dɔw kan yɛrɛ ka ban fan dɔw fɛ ka ban maa mun ye sogo fara mɔgɔ de ka ca an m'an sigi o la aw dun aw bɛ ka wari ta fɛn min kama aw bɛ sara kama a ka ca a kana asi min dase ko ma sa a y'aw bila a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la a ka kunjigi k'u la n'aw dɛsɛra fo mɔgɔw ka fɔ k'aw dɛsɛra n'a ma kunjigi k'u la ça va pas du tout n'o tɛ ministre caman bɛ yen nɔ olu place ma yen dɛ a ye nin naani de fɔra sinon a tɔ bɛ yen a bɛɛ dɔnnen don Bojabate naamu o tuma an b'a lajɛ ka taa Mamudu fan fɛ ka na Bojabate an b'a lajɛ halisa balan kɔnɔna k'a yuguyugu min ye le bâtisseur olu ko cogo di sɔgɔmada in na dɛ ne Jakite bâtisseur kuma bɛ min kan a ko di sɛbɛnnikɛla fɔlɔ tɔgɔ ko Kulu général Kulu a ko an ka taa chambre de mine du Mali la an ka taa yen ne Jakite yen fɛnɛ man di a ko min ye Ablɛ Pona n'ale de ye chambre ɲɛmaaba ye a ko bɛn fɛnɛ dugu o jɛra ale n'a a ka baarakɛlaw cɛ n'i y'a lajɛ Pona k'a kɔni sigilen bɛ fɛn kunna ne Jakite fɛn mun kɔni n'a ka waati kɔni o banna sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali gɛlɛya tɛ fɔ ka ban Ablɛ Pona a mandat min tun b'a bolo ko ka baara kɛ jamana sanutigiw ye a bɛ Jakite o banna kabini 2020 2023 la sɛbɛnnikɛla ko président de chambre de mine du Mali avec Jakite b'a ye k'a fɔ Ablɛ Pona o kuma ale de bɛn kɛra ale ma ni k'ale ta k'ale kɛ ɲɛmaa ye don min na Pona bɛ taa sanu baaralaw y'a yira k'a fɔ Pona de bɛ se k'u ka baara kɛ sabu u bɛnna ka jɛn kan ni k'a yira k'a fɔ ko hakilina caman b'u la Mali ale ye sanubɔ jamana ye a ko n'i ye Mali lajɛ an bɛ Jakite anw de bɛna an jɔ jɔyɔrɔ sabanan la min ye sanutigiya ye o ko jamana min bɛ ni bana don sanu na o jamana ye k'o taabolo lajɛ i t'a suma foyi mɛn jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko fantanya min ye baarakɛbaliya ye ka taa bila min kɔni ye jamana burujali ye o man ka Mali sɔrɔ ka sanu to an bolo nka n'i y'i jɔ ka Mali lajɛ hɔrɔn kɛɲɛka tile bi ani bayanfan i jigila bɛ tigɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali sanu a bɛ bɔ ka taa min maa minnu b'a bɔ olu de b'a cɛ ni ka taa n'a ye ni ka jɔni junju anw kan an b'an wasa dɔw la a ko ten tɛ ko dilan a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye nin tɔn min sigilen bɛ sanu baara kan a ko de kan ka maaw lajɛ baara kɛcogo jamana nin yɔrɔ min ye sanubɔlaw nin yɔrɔ sanubɔlaw ka hakilina a bɛ bɔ dugu mun na o dugumɔgɔw olu ka nafa ni tɔnɔ a ko min ye chambre de mine ye k'olu fɛnɛ mago t'o la koyi a tɔ kɛmɛ yɛrɛkunɲini ye n ta a banna n mago tɛ maa wɛrɛ ta la n kelen pewu a banna sɛbɛnnikɛla ko Ablɛ Pona an bɛ Jakite ni maaw tun bɛ ka tigɛrɛ fɔ a kun bi min kɔni damɔrɔbɔ ye ka taa bila min kɔni da bisibisi ani ɲɛkɛrɛbɔ o de bɛ ka ɲɛsin a ma a ko Ablɛ Pona ale n'a baarakɛlaw an bɛ Jakite min ye bɛnbaliya dugu jɛra ale fɛnɛ n'olu tɛ ka bɛn fiyewu an bɛ Jakite min kɔni ye kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misi kunkolo ko la da dugula nɔfɛ ko don nafolo mun bɛ nin sanubɔyɔrɔ na a dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu ye sanu bɔlaw ye olu bɛ tɔrɔmɔɲɔn dɔ sara n'o ye cotisation ye o cotisation kan ka taa taasira mun fɛ a t'i ye a ko n'i y'a lajɛ mission mun b'u bolo san kɔnɔ o dagosi ka bon farafinna nansarala Amérique fo diɲɛ da u ye o ye u bɛ pankuru kɔnɔ u bɛ taa mission na taa tɛ bɔ sisi tɛ bɔ mission jaabi bɛna kɛ mun ye Mali kɔnɔ fo n bɛ n ja a banna
sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate n'i ye pɔnɔ lajɛ ko bana dɔ bi sɔrɔbatɔ dɔ bɛ nka n'i y'a lajɛ sɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra min kan o de ye jamana sanuko ye koyi a ko k'o tɛ ka k'a ɲɛbolo yɛrɛ kan a ko n'i y'a lajɛ chambruden min na an bɛ jate ko jɔyɔrɔ min b'a la Mali kɔnɔ jɔyɔrɔ ncinin tɛ maa min kan ka k'a ɲɛmaa ye maa min don maa min bɛ jamana yɛrɛ ka bɔ nɔgɔ la fɛ sabu ale kelen jɔyɔrɔ a bɛ se ka min ɲɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la ko dan t'a la nka n'i y'o lajɛ an bɛ jate min kɔni maa min b'a kunna bi hali n'a ka manda bana yafa kelen don a ma k'a ka tɛmɛ nin baara ye fɔlɔ yanni kalafili cɛ a dɛsɛ bɛ ka kalafili labɛn a dɛsɛlen bɛ a bannen bɛ wa a dɛsɛlen bɛ ba ni dɛsɛ u bɛɛ tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ye est-ce que a ko b'a kɔnɔ n'o tɛ a dɛsɛlen don dɛ kalafili labɛnni kɔni o tɛ problème ye textes bɛ yen textes bɛ min fɔ a labɔ dɔrɔn a ka baara boloda c'est tout a bɛ jate sɛbɛnnikɛla n'o ye kulu ye kulu y'a yira k'a fɔ Ablaye Fona a bɛ jate min kɔni ye labɛnw sabatilen bɛ maa dɔw fɛ siga t'a la min kɔni kalafili n'a ma k'a kɛ waati e ko min ye cɛmancɛ fanga n'o ye transition ye o baaraw bɛ sɔn ka sigi sen kan dɛ sabu min kɔni ye bɛnbaliya n'o dun tɛ yen manda banna karisa bɛ mun ɲini bilen o tuma e ka bɔ yen cɛmancɛ fanga ka kalafili labɛn i n'a fɔ i dɛsɛra maa wɛrɛ ka n'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko ministère des mines et de l'énergie n'a dun ma k'a fɔ ko chambre des mines sɛmɛ ka kalafili labɛn a bɛ jate ko ministre fana kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la maa ɲɛda kana lajɛ fɛnko kana lajɛ sabu Mali taabolo ye min ye o de ye ɲɛda ni fɛnko ye ni ka se ka ɲɔgɔn bolo ja lajɛ ko n'o dun tora jamana kɔnɔ jamana bɛ jɔ cogo di ni dɔ bɛ den ma fitiri fɛ mɔgɔ tɛ bɔ min kalama e bɛ siran ka ko dɔ kɛ i b'i ban k'i da don sɛbɛnfura la f'an ka nin ko to tan ta fɔlɔ i tɛ mɔgɔ min da n'i ko i b'a da kulo kɔrɔ n'i kɔlɔsi min bɛ bɔ a la a bɛ gɛlɛya dɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate min ye ministre ye kuma ko waati dɔ sera ka bɔ sa ka jɔ a jɔyɔrɔ la o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko malidenw ka danaya b'a kan min ye jamana sariyaw sɔsɔli bɛ o tuma sariyaw kan ka to sɔsɔli kɔnɔna la wa transition mun nana ko ka kow sigi a nɔ la ko ka i sigi min ye tɔ min ye k'o sigi i kunna n'o fana dɛsɛ bɛ k'o kɛ a bɛ jate k'a bɛna kɛ kamanagan dan yɛrɛ ni transition dɛsɛra ka ko dɔw labɛn e k'o naboloda Mali kɔnɔ bilen o y'o ko bannen ye o tuma min ye nin baara ye n'o ye chambre des mines ye sigikɛ bɛ k'u lajɛ waati jumɛn a kalafili kura bɛna labɛn ni ka fanga ta ka di ɲɛmaa kura ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le bâtisseur kɔnɔ a ka bi bɔli don Buwa Jabate n'a bɛ baara o baara la tɔgɔ duman b'a kan n'a bɛ fɛ a ka tɔgɔ duman ka to a kan a ka labɛn kɛ a k'i n'a ma taa a k'i jɛgɛ n'a taara fana a ka continuer ni maa yɛrɛ san tan kɛ tɔn kunna ka ban baara banna ka ban i bɛ mun ɲini bilen i tɛ mɔgɔ dɔ bila yen nɔ jama dabile sa a banna le bâtisseur halisa an bɛ t'o kɔnɔna Buwa Jabate an bɛ jate ne bɛ n tigɛ don ko kura a fɔ n ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bâtisseur hali bi kulu kelen don min ye magosa kulu a fana kɛmɛ ka kalimu ta tuguni a ko de tuguni i y'a yira k'a fɔ an bɛ jate Maliko kuma tɛ fɔ ka ban e ko maa min kuma dɔ la i bɛ fɛ ka sijan sɔrɔ Maliko la an bɛ jate i b'i tigɛ n'i sen ko k'i sen bɔ ni k'i sigi mangoro ni suma kɔrɔ k'i sen bɔ a bɛɛ la a banna pewu n'o tɛ k'i hakili to Maliko la a ɲani n'a tɔɔrɔ a dusukunkalaya i m'a ye dusukundimi bɛ bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate bâtisseur kɔnɔ bi a ko nin ye maloyala ko ye a ko jamana wari a bɛ jate a bɛ taa o tuma k'a bɛ don jamana baaraw da fɛ taa tɛ bɔ sisi tɛ bɔ a ko n'i y'a lajɛ jamana sira caman bɛ yen a bɛ jate olu baaraw nun donna nafolo bɔra ko baaraw bɛna kɛ o tuma baara ma ban nafolo ma sigi a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate o tuma ko boli kuma dɔn ka fisa ni senkadi ye ni samiya bɛna daminɛ wulikajɔw de kan ka boloda jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'olu ka baara ye ni ka siraw labɛn yanni samiyaji bɛ toni ani ka fonsew labɔ ani ni ka jiboli siraw walankatali k'o labɔ sɛbɛnnikɛlaw ko sigi bɛ kɛ ni ka bolo fila da sen kan ni k'o lajɛ fɔlɔ n tɛ kuma n ka folo fɛ f'a kan kana minimini sɛbɛnnikɛla ko o ye Maliko ye i dun tɛ ɲɛ bo mun cɛli kɔ a cɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ siɲɛ kelen bon an bɛ sun na i tɛ ɲɛ bo mun cɛli kɔ a cɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ sa a bɛ jate sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ o tuma an tɛ wuli ko fɛ joona an tɛ maga kow la joona a ko nin ko in kɔni a nafolo fana tɛ an tɛ koyi sabu min kɔni ye asewuruti ye i b'a ye k'a fɔ nafolo de tonnen bɛ yen ni ka siraw k'a dilan sira minnu bɛ yen n'a kan ka bari n'a kan ka kɛ tugutugu bari ye maaw kana t'u cogoya kɔnɔ k'u kankari ni k'o bali i b'a ye k'a fɔ n'u sigi fo samiyaji ka
bi a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ ministère de l'équipement des transports Ahmed n'i y'a lajɛ nafolo mugu dafar'o fana na a caman ni ka taa bila direction nationale des transports la a caman min ye direction nationale des routes ye Ahmed Jakite b'a ye k'a fɔ min ye siraw ye ka se ka siraw dilan a ko sira dilan direction nationale des routes a y'i da maga sira dɔ la n'o ye Kolokani Nɔnsɔnbugu Safo ka na bila Jalakɔrɔji o sira bɛ cogo di bi i da sera jiri ma sɛbɛnnikɛla ko Ahmed Jakite min ye nin sira in ye jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahima Boubacar Keita ale de kɔni taara dabadanya fɔlɔ kɛ min ye sefa wari miliyari 78 k'a yira k'a fɔ nin sira in bɛna kɛ autoroute belebeleba ye Ahmed Jakite a bɛna kɛ Mali ka nafolo sira ye sɛbɛnnikɛla ko sefa wari miliyari 78 e ko a bɔra koyi entreprise min kan ka baara kɛ jɔnni dir'olu ma olu ka baara daminɛ olu ye baara daminɛ tuma min na k'u bolo jan k'u ka wari tɔ hali bi olu fana dɛsɛ bɛ k'o sɔrɔ subhanallah hali bi subhanallah sɛbɛnnikɛla ko Ahmed Jakite n'a dun ma k'a fɔ ni wari tɛ baara tɛ se ka kɛ o tuma min kɔni ye baarakɛlaw olu ko olu taamaso la koyi u y'u ka koso ni kasaw cɛ ni k'u kɔ kɛ bɔ ye sɛbɛnnikɛlaw ko min kɔni ye baara ye a fililen bɛ n'a yɛrɛ ye a ko maa minnu da tun bɛ nin ko in na Ahmed Jakite a ko bɛ cogo di bi min ye miliyari 78 ye Ahmed Jakite o ntanya bɛɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni baara ninnu tun b'olu bolo ni ka baara kɛ ka s'a kundama na u y'olu ta ka bila kɛrɛfɛ ni kana ni ntisew ye n tɛ se ka n tɛ se mago dilan sɛbɛnnikɛla ko Ahmed Jakite n'i y'a lajɛ kalenkan tun kɛra min ye maa dɔw fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ baara in bɛna kɛ joona joona n'o ye directeur national des routes ye Ahmed Jakite maa min tun b'a la don in kama a y'a yira k'a fɔ o de ye Mamadu Naman Keita ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ Mamadu Naman Keita ingénieur de classe exceptionnelle don a ko baara o baara nun dira ma a y'a kɛ ka ɲa a ko nin sera baara in Ahmed Jakite n'a tun ma wuli ka bɔ a la Ahmed Jakite an bɛ don min na ko bi sisan m'a sɔrɔ Kolokani Nɔnsɔnbugu Safo kana bila Bangoni na sisan m'a sɔrɔ sira in kɔni maaw bɛ ka boli a fɛ nka min kɔni ye baarakɛlaw k'olu ta ka bɔ yen ni kana ni maa wɛrɛ maa minnu tɛ se a la a ko Mali filɛ nin ye dɛ bɛɛ n'i ka maa tɛ de Mali filɛ Mali ko in ye mɔgɔ ko de ye ni ministre dɔ nana o bɛna n'a ka maa min ye baarakɛla ye o bɛ bɔ yen o bɛ sin k'e ta ka bɔ yen maa wɛrɛ bila maa wɛrɛ ta ten hali min t'a ɲɛ dɔn ko hali n'i b'a dɔn ko ta ka bɔ yen ko sabu ko an da tɛ fili kelen na an yɛrɛ fɛ mɔgɔ bɛ na a bɛ ten sɛbɛnnikɛla ko a ko di dɛ min ye Ahmed Jakite n'a dun ma k'a fɔ ko bɛ Mali ko la ni maa ko dun ma bɔ a la baara tɛna se ka kɛ dɛ maa min bɛ yen n'olu bolo bɛ baara la u b'a ɲɛ dɔn a kɛcogo ɲuman b'u bolo a dabali n'a fɛɛrɛ ni k'olu bila kɛrɛfɛ ka maa wɛrɛ bila la ko e n'olu bolo de bɛ minɛn kelen kɔnɔ e n'olu bɛ tɔn kelen na e n'olu bɛ kabila kelen na jamana bɛ se ka jɔ o kan ka cogo di sɛbɛnnikɛla ko Ahmed Jakite kabini yɛlɛma de kɛra ko la sa maa bɛ se ka fɔ sa ko baara ko kuma kɔni banna ye k'a daminɛ o don fo bi min ye Kolokani jijeni ye Ahmed Jakite Safo Nɔnsɔnbugu i b'a ye k'a fɔ da yɛrɛ tɛ ka maga kuma na bilen yɛrɛ a kuma yɛrɛ bannen nin y'a ko bannen o pewu fo ni Ala n'a ta fɔ kɛ sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛmancɛ fanga ye u kan ka wuli k'u jɔ nin ko in fɛnɛ na Ahmed Jakite ni k'a ko mɔmɔ nin ko in daminɛ miliyari 78 a bɔra cogo di a dira cogo di baara daminɛna cogo di joli dira joli tora yen wari tɔ bɛ min a filɛ n'o fɔra san tiɲɛ na nkalon bɛ a bɛ dɔn maa minnu y'a kɛ bɛɛ bɛ yen maa si ma sa fɔlɔ a banna sɛbɛnnikɛla ko Ahmed Jakite Maliko kuma tɛ fɔ ka ban ayi n'i ye kow taabolo lajɛ a ko sirantanya bɛ jamana kɔnɔ kojugu e ko ye waribɔbaliya ye de ayi wariw de bɛ bɔ minnu kan ka suivi kɛ olu fana t'o baaraw boloda o tɛ min ye entreprise minnu fana bɛ yen Ahmed Jakite n'a dun ma k'a fɔ k'olu fana tɛ ka dɔdɔlima olu tɛ ka sɛgɛsɛgɛ olu fana b'a kɛ min ka d'u yɛrɛ ye ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye i ye kabako filɛ ka yɔrɔ min fɔ dɛ o yɛrɛ de y'a ko basi ma i b'a dɔn ka bɔ yan ka taa Safo ni tɛmɛna Safo la dɔrɔn a gidɔrɔn bɛ sɔgɔ ka ban min dilanna ka ban o sɔgɔ la kuma tɛ ko b'a sɔgɔ la ban k'o inauguré o yɛrɛ banna pewu civi t'a la olu bɛ fitinin de dilan ten dɔrɔn k'a bila i ɲɛ tɛ n'u bɛ sira dilan u bɛ bɔgɔ dɔw salo k'o bila kɛrɛfɛ a banna ni sira banna u bɛ taa k'o to yen a y'o fara sira kan u bɛ caniveau labɔ ka dalikoro ta k'o da kɛrɛfɛ n'u ye dalikura da kan u bɛ taa ka kɔrɔlen to yen a banna ko n'a y'a jaya tɔ ta san an ka sira t'a la jamana bɛ jɔ o kan hali minnu bɛ gidɔrɔn koli ta bɔ u de mɔbili de b'u bolo a kama mais n'u nana wo fila bɛ yen u bɛ wo kelen koli ka taa ka wo kelen dɔ in fɛ ka c'est à dire ka baara kɛ ka ɲa kɔni ne ma dɔn ni bana de tɛ maliyɛn na k'a kɛ quoi bon n'i taara o rapport lajɛ o rapport ko a y'an bila fɛn fɛn na an y'a bɛɛ kɛ ka ban ka taa bila tabali kan ye i b'a ye ka lettre de félicitation o bɛ taa kulu sɛgɛrɛ k'a ye baara kɛ baara fu k'a sɔrɔ papaga o tɛ ka o ma kɛ tiɲɛ don kunnafoni filɛ an ye min boli bâtisseur kɔnɔ kulu ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate i n'a fɔ an bɛ sunkalo la an n'a lajɛ k'an sɛgɛnɛ bɔ dɔɔni ji min t'a la thé min t'a la boisson min t'a la Mamutu an ka t'i fan fɛ yen. Jɛka pub
Wajibati koni mama sai kani tanafo alaye mashiti labandon ok mam do de ke kwala ka sababu mananga kanu bawi amba laje ka ambulon doni minawi minyi reflet d'Afrique ale ko choko di so marena ame dekje ka do fare taka yin be fembele ba sababulo kodi ka ye ka me ninka ke abebo de kono ame dekje ne bentika do ado ya foto na reflet d'Afrique sigatala mami sebeni ka to ko gafure awasi awa flamusoko akomu ame dekje minyi réseaux sociaux TikTok mu mbese na ko TikTok ibafo ko chienike TikTok ibafo ko dugul la fulu TikTok ame dekje ni anga jamana nyemo mawuli ku jo malidon donto la ko la bi komi to boto sebeni kala ko ako mami TikTok katabla réseaux sociaux wala munu ya kilna na ko sigi senka u ya dabo dlani u ya dabo barasoro kodi u ya dabo magonyene bo gani ya on talaje on ta to keme ko wara ye kodi de aku namara nyogon buruja nenni minyi sharew batu balia minyi dugudun lafuli iba foko mali aleka TikTok kabako sabani kila ko abe jakti awa alia yiraka fo ayi fendo TikTok flamso kodi mumbe ka ke wati belajelen kono iba foko ka dongo do doni ne be ka ko ka faraka no ye mamunu be ka promotion ke ninka majamu ke ninka a daraja ke ka yira ka fo min ko ni kono cien kono cien ko ni anga jamana shara ka be ka kon nga ni ye TikTok laje kono cien majamu kelaw ame jakte ku be kuma nu da chama chalu te maluya mais est-ce que c'est la maudo parce que fendo ofena be ibaro akain dola ka se me dokande ni ya ko ni amanga fo malare mais est-ce que malien de bravo mi ya sebe malien do aya ye munu da malien do TikTok ko chogori sebe ngala ko ame jakte minyi ni mauye kute taya ute sira ute tamakia ame jakte min ko ni kasinga bo e gran ka pamparampa ka yira ka fo min ko ni ye ka foye ame jakte lame bo ka haketo kuma na foto do sigatala ko ni ya me abona ka sigira ka odo de ngala yira ka fo min ko ni ka foye yasa ka siga na korobara balle o kuma fika ni furaksa fika ni matrafa ni tura kanin kunu adobe ulutuko ko wotorose adobe ulu ye mununa kalani do yera be ulu ye 72 heures sabenigela yira ka foni bela jelen ko ni fura mun be nu kololo be nyona kodi sabenigela ko aku min ko ni musomison ye nin ku yuguba ku bla kula ama jakte ko min te yira kan nafa nu ka heraye ibaye ka fo min ye ni TikTok kelaw ye ka barawo ye ama jakte ni mami ko no bara balle soro kasoro amake ni yira kan ningan ko ye abise ka cheka bo intromina ube ko de fomu sola kawiye subhanallah mali shara kame ka fem kon subhanallah nenu numina no taka solaw daji sebeni kala ko akodi de ame dekte ni kuma be ka fo kuma mina min ko ni barata me ka se ka ministry so segere munu ka bare ni balini ni kuma langolon foli ako ministry ka bo jona u ka bo de dekte min ye juju critical ka bo jona ni ko ni kuma ba follow ye ni demseni chenaw ye ni jamana chilaw ye ni du chilaw ye ame dekte bolom se ka taka duga tromina yanko ni kuma langolon ka se ka bo ni nyonche ako malo fu ite ko lable sebeni kala ko akodi jena ye fen dugolenye jena yere manyi alislame man ka fem nke minye jena ye fem metabo akono no ye jena kala ka laini sebeni kala ko ka se ko fena cheka boy ako mafa fenyumante kono bara cheka boy fenyumante mali shara ka me ka kon na yeba akeba minna apuma minga daka bela jelembo don sebeni kala ko mamunun dume ka majamuke nulu fena minna mune ka dawluka bereka dawku abekele foku sa ukona kuma memli ni meko mi zona bulon fe sana abekele abejogo kele bana sebengela ko akodi medekte min ko ni réseaux sociaux yi min ko ni wati do temena komini nani na procureur no ye bada ture ale ko ni tu willa ma do no fe kuma ba fola do ni tumbora la kodi nga ko ndam na tukunne sebengela ko ni ture ma wuli ka jo min ye procureur to no ma wuli ku jo medekte min nyanga sigida ya be ka chien ko yi jamana jigi jamana bolo ma da jamana demse munu ye nulu bela jelen ko ni chiena ka sabo ke
réseaux sociaux ye sabu réseaux sociaux de fɛn mandi ye bi a ko dusi tɛ bi ni téléphone Android tɛ du min kɔnɔ maa kelen maa fila téléphone Android b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko ni maa min tɛ TikTok kan o bɛ Facebook kan walima o bɛ fɛn wɛrɛ kan n'i ye nin ko in kelen na bɛɛ lajɛlen lajɛ foyi t'u la ni jajugu tɛ foyi t'u la ni tiɲɛnikɛlaw tɛ wa foyi t'u la ni jamana ci ko tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Reflet d'Afrique a ka bi bɔli don Boajabate namu an ka kuma dɔnnaw ko téléphone nana denw tiɲɛ téléphone ma maa tiɲɛ téléphone mago dilanna de ye ni min y'a kɛ tiɲɛnikɛla ye a bɛ tiɲɛni kɛ nin ye n'i y'a kɛ ɲumankɛla ye a bɛ ɲuman kɛ nin ye sinon téléphone bɛ ka tiɲɛni min kɛ bi Boajabate dɔw bɛ n'u sigi ko de ye furu dilannaw ye u b'a fɔ ko muso man ka nin kɛ a cɛ ye ko silamɛw bɛ ka mɔgɔw dabiri de ye ko muso man ka cɛ bonya walima cɛ man ka muso bonya k'a essayer ka hakilina kolon don musow kunna a bɛɛ bɛ kɛ TikTok in de sanfɛ o ma dɔw fana b'o minɛ sa k'u sigi n'o ye sa u hakili la k'u bɛ lamɔ ɲuman na ka sɔrɔ u ka lamɔ tiɲɛna u b'a n'u faw ye minnu lamɔ k'u kan u b'o bila kɛrɛfɛ ka ninnu maa minnu u tɛ minnu fa dɔw u tɛ minnu ba dɔw u b'olu de ta ka kɛlɛ kɛ n'o ye n'u ka TikTok in nana kuma jumɛn de ye an balila ka nin mɛ an t'a fɛ o a TikTokers dɔw bɛ yan nɔ an bɛ se k'u ɲininka a bɛ san bɔ wa u b'a kalama olu b'a hali mɔgɔ min y'a créé ko dɔw b'o dɔn hali dɔw t'u mɔkɛ tɔgɔ dɔn mɔgɔ min TikTok créé dɔw b'a tɔgɔ dɔn kabako don anw ta ye anw dontɔla bɛ komi tɔw bɔtɔ ala ka sabu ɲ'an ye Boajabate naamu nin waati in na min ye kabako fafara kaba ale ko cogo di dɛ an bɛ jate min ye kabako ye kabako fadunuya fafarankaba maa min kɛn bɛ ka sɛbɛnni kɛ o de ye badabada kalimutaba Bugu Jara ye Bugu Jara ko sɛgɛnbali ɲinɛbali a ko n'i y'a ta caw i b'a bila caw an bɛ jate maa minnu bɛ k'u ban sɛbɛn ma maa minnu bɛ k'u ban lafiya ma ni k'u ɲɛ jɔ baarakɛlaw ka nafolo la an bɛ jate ko bolo taara ka da fulakɛ dɔ kan n'o ye Ali Sangare ayi dɛ est-ce que a ma fili jamu na sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate n'i ye ko taabolo lajɛ a ko nin man di ko ye Bakaribugukaw ka den man di n'o ye Ali Sangare ye san 30 ni san 1 Bakaribugula ka den don n'o ye commune 2 kɔnɔna ye a bɛ jate min ye Ali ye k'an bɛ ka dogo baara min na o de ye k'ale ka baara ye gardien ye min ye gardien ye a bɛ jate nka su ma ko ka ban Ali a n'a terikɛw bɛ bɔ ni ka t'u garisɛgɛ ɲini min tɛ gardien ye ja Ali ka garisɛgɛ ɲini o de ye barakaji ko garisɛgɛ wa garisɛgɛ ɲini ko jugu o dun ka termu ye k'an ka taa garisɛgɛ ɲini an ka taa garisɛgɛ ɲini u ka termu n'o ye o ko cɛ an ka taa garisɛgɛ ɲini su na wali mɔgɔ mago sa wa subhanallah donso bɛɛ n'a kungo ta fan fɛ an bɛ jate sɛbɛnnikɛla ko a ko Ali n'a terikɛw taara garisɛgɛ ɲiniyɔrɔ la e ko nin don in garisɛgɛ ma diya Ali la koyi sabu Ali yɛrɛ Ali kunkolo tora ko la a ko min ye u maa 4 ye Ali n'a terikɛ maa 3 a bɛ jate u ye ɲɔgɔn ta moto la fila o tuma ni ka taa munumunu salo boloda sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw ye san 30 u tɛmɛ la u y'u kunda Bangɔni kan u bɔlen kɔ Bakaribugu la u bɛ taa se Bangɔni na tuma min na nɛgɛ kanɲɛ 23 tan duuru bɛ jate u sina ka denmisɛnnin dɔ ye a b'a ka moto Jakarta la u y'a lajɛ nin Jakarta moto fasadi bɔlen don kurakurani fɛ n'an dun ye nin bɛlɛn ka taa se debinin dɔ ma ka nin sɔrɔ a ka moto kan an bɛ sɔn ka wari sɔrɔ bi su na sɛbɛnnikɛla ko u filɛ nin ye k'o de bɛlɛn min ye Bangɔni yɛrɛ cɛmancɛ ye ayiwa mototigi t'a dɔn ko kɛ b'ale kɔ ale lafiyalen b'a ka moto ni sanfɛ an bɛ jate cɛnin bɛna se kuma min na Baba ni Sisoko ka misiri yɔrɔ la u sina ka na debinin dɔ lajɛ ten ni kasi ka Arafali wuli depuis Bamako. U ko cɛni ma i jɔ ni m'i jɔ an b'i ninkɛnɛ karaba u ye kunkan 2 tigɛ sanfɛ cɛni y'a dɔn k'a kɛra sɛbɛ ye o tuma cɛni ko k'a bɛ boli dɔrɔn u sina ka cɛni kamankun lajɛ ni ka sin ka bali kelen kɛ ye a épaule la cɛni ye moto fili ni ka kule k'a yɛrɛ ɲini o tuma min ye denmisɛnnin dɔ tun sigilen bɛ dute min na an bɛ jate o tɛ ban quartier kɔnɔnaw la denmisɛnnin 4 5 olu sigilen b'u ka dute min na olu dusu kasilen bɛ tile ma diya olu la o tuma tubabu yɛrɛ ɲuman olu firiselenlen ba fantanya bɛ ɲini k'olu fa u ma wari sɔrɔ olu b'o dusukun kamikami na te dɛsɛlen bɛ ka jigin ka bɔ daga kan te kura sɔngɔ te bɔ si kɔnɔ bilen an bɛ jate olu sina ka marifa ci kan nin mɛn min ɲini mototigi Jakarta ale ka
kulekan denmisɛnw sina ka wuli k'u kunda ni maa fila kan min kɔni yankadi ni yen ye sɛbɛnnikɛla ko u y'a dɔn tuma min na k'u ye kojugu kɛ ayiwa maa kɔni y'u ye maa bɛ fɛ k'u nɔrɔbɛlɛ min kɔni ye u ye bali ci maa min na u tun bɛn'u ka moto ta u sina ka sira ala ni denmisɛn kura minnu natɔ don u ye moto kura fili k'u yɛrɛ digi u maa fila tun bɛ moto min na sabu min ye maa fila dɔn ye olu kɔni tun y'u digi ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko ni bamanci fila u sina k'u ka moto ta k'u digi denmisɛn ninnu fana y'u ka moto ta k'u digi k'u bɛ ɲɔgɔn gɛn u bɛ ɲɔgɔn gɛn i b'a fɔ ko arali pari Dakar a bɛ jate min ye bandi ninnu ye u taara bali gendarme couché dɔ la u sina ka yaara ten u yaralen min kɔni denmisɛnw sina ka firin kan k'u kan min ye kelen ye n'o ye Ali Sangare Bagadabugukaw ka Ali Sangare u ye o de fɔlɔ tigɛ ta tuma min na an bɛ jate min kɔni ye u y'o ba dɛbɛ ci gabakuru ko de b'u kɛrɛfɛ u y'a bɛɛ ta fo k'a ka sɛmɛ sɛri ka kɛ dɔw kan u tɔɔrɔlen don zon ye digi kan na sa sɛbɛnnikɛla ko u y'u ka kiri tigɛ u yɛrɛ ye hali ni u tɛ sariya kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ zon bɛ ka min kɛ malidenw na ayiwa dusukun kamikami bɛ bɛɛ lajɛlen na ni ka marifa ci maa la a ma fɛn kɛ a ka bololafɛn nɔfɛ ko mun ne kelen na min kɔni ye dugudenw ye u ye Ali ka ko ban pewu k'a kun ci pewu fo lahara sa dɛ somɔgɔw b'a fɔ k'a sɔrɔ gardien la somɔgɔw y'a si dɔn sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate min ye Ali ka ko bannen ye Ale tɔɲɔgɔnkɛ o kɔni o y'i digi ni moto ye an bɛ jate o sera k'a digi o tuma min ye polisiw ye o bɛnna olu fana n'o ye 6e arrondissement polisiw ye olu fana y'u digi o nɔfɛ u taara o fana tigɛ minɛ nka u kisira saya kɔni ma sɛbɛnnikɛla ko polisiw kɔni y'a ye k'a fɔ e tɔɲɔgɔnkɛ min sara i y'a ye dɛ n'i dun ma bandiya dabila i bɛ kɛ ni ɲɔgɔnna ye u y'a ka papier dilan joona joona ni k'a bila ka taa di juge ma an bɛ waati min na ko sa a bɛ kasoboma kɔnɔna la min ye Ali ye u sina k'a su ta i b'a ko wulusu ka taa fili Gabriel Touré morgue kɔnɔ a somɔgɔw k'olu ladɔnniya a ka wulusu bɛ Gabriel Touré la min ye somɔgɔw ye an bɛ jate u malobagatɔ u taara Ali su ta dɔrɔn ka sin ka taa janaja kɛ a dugusɛjɛ hali maa ma bɔ ko Ali sara ka sababu kɛ mun ye ko bandiya ko ja ko Ali tun ye bandiya hali maa tun t'a kalama ke gardien ja ye tilefɛ gardien sufɛ bandi bon ni ɲɔgɔnna mun bɛ dugu kɔnɔ bi i bɛ maa caman ye couleur b'u la tilefɛ ani couleur b'u la sufɛ kelen tɛ u bɛɛ bɔ kan k'an bɛ taa garisɛgɛ si filɛ garisɛgɛ dun ɲini kojugu i bɛ taa bi don garisɛgɛ kɔnɔ dɛ moto jakarta nɔfɛ 260 wa n'olu y'a sɔrɔ olu t'a feere 260 koyi a taalen filɛ lahara a taara lahara ne nin bɛ ku bɛɛ la ko in bɛ nɔgɔya o hali ni sariya kɔni tɛ ni min y'a ta caw i n'a bila caw kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kabako fadunu y'a fa faran kaba kɔnɔ Bois Jabate an bɛ 6e arrondissement n'a bi n'an b'a fɔ ko Korofina polisiso an b'a ɲɛmaaso bɛɛ fo k'a sɔrɔ ka 12e arrondissement n'o ye Bulukasobugu commissariat ye an b'a ɲɛmaaso fɛnɛ fo commissaire ba bɛ yen nɔ Bois commissaire min bɛ yen nɔ Bois n t'a tɔgɔ dɔn kosɛbɛ nka Bouassomugu la nka nin cɛ in Bois ni nana sabu n'a kuman'i ma i yɛrɛ bɛ maloya i yɛrɛ baara min kɛ i yɛrɛ bɛ maloya ka mun na ne y'a kɛ f'i bɛ nin k'i yɛrɛ gosi tellement cɛ in ma sumalen don kuma caman t'a fɛ commissaire non nin kɔni ni min y'a faamu o bɛ baara kɛ n'o ye wallahi non cɛ in bɛ baara kɛ i ɲɛ tɛ Dankɔrɔba la Kaɲɛ na n'o ye Lansana Tamba Keyita ni tiɲɛnikɛla y'a sigi a kɔrɔ i b'a fɔ k'a bɛ te wuli ka d'i ma a b'i bɛrɛbɛrɛ k'i la fiyɛ a bɛ k'i kɔnɔ yɛrɛ k'i tɛ yɔrɔ la yɛrɛ siga foyi t'a la hali t'a bila i kunkolo la k'i bɛ Kaɲɛ na nka o b'a sɔrɔ a tilala ka baara la ka ban pewu baara bannen kuma min na a y'i ta sogo san ka d'a ma a ye ji san ka d'a ma a ye boisson san ka d'a ma a y'a tigɛ minɛ a k'ala don girin kɔnɔ baara banna o de yɔrɔ la i b'a dɔn safi ye ko kɛ i y'a dɔn ko kɛra sɛntiri bɔ i ka dɔ yan o kɔni i y'a dɔn ko jaw tɛ kelen ye ko nin bɛɛ b'a la dumuni ni ji bɛɛ ni boisson bɛɛ sannen kɔfɛ nin bɛɛ b'a la i ye min kɛ i bɛ nakun dɔn o tuma an bɛ Dankɔrɔba fo n'o ye Lansana Tamba Keyita a n'a ka baarakɛlaw